ale bisa ala k'an kunnaja ala ka sanuɲuman k'a ye ala ka garisɛgɛ foni ala k'an ka jamana ɲɛsuma an bɛ min ɲinina jamana ko la ala k'o d'an ma vraiment bi in na ne de ye Walanin ka dugutigi ka kuma lasela ye dugu tɔgɔra dugutigi tɔgɔra Samɔgɔra bɛɛ tɔgɔra a ye an b'an ka président fo min ye Asimi ye Samɔgɔ dugutigiya ko t'a la dugutigi bɛɛ Asimi ye min kɛ dugutigi o kɔnɔdimi tɛ ɲadimi tɛ kɔnɔdimi tɛ ɲadimi bɛɛ ɲɛ b'a la ni bɛɛ dun ɲɛ b'a la ni mɔgɔ ye ta k'e bonya k'e bila jɔyɔrɔ la ka jɔyɔrɔ dɔ d'i ma n'i ma maîtriser k'a labaara k'a ɲa min ye e jɔyɔrɔ d'i ma kana maloya dɛ bi e dugutigilama mana bɔ sira o sira fɛ bi a bɛ lɔ ko dugutigi bɛɛ nana tana a bɛ lɔ dugutigi bɛɛ nana ko o ko tun ye an sɛgɛn bi a bɛ tara ka na d'an ma ko an kana sipasema dilan an tun bɛ min ɲinina dɛ o de filɛ ta ni sipasema dilanna dugutigiso la ka taa kuma banna mɛ n'a dilanna ka bɔ sanfɛ kojugu lo dɛ mɛ bi Asimi ye fɛn bɛɛ segin ka di dugutigiw ma bi ne jɔrɔ n'a ye mun ye o dugutigi kelen de kana kɛ sababu ye k'a ka ko tiɲɛ a bolo ni mɔgɔ y'i bonya n'i m'a ka bonya minɛ ko ɲa a bɛ kɛ fɛn dɔ ye dɛ donc ne ko dugutigiya ma siya wɛrɛ fɔ Samɔgɔra dugutigiya waso fɛn tɛ an b'a ta saya la an b'a bila saya la an ta tɛ kɛ vote ye e yɛrɛ bɛna dugu dɔw ye dugu kɔnɔ siya 4 bɛ yen mɛ a bɛɛ tɛ dugutigiya kɛ siya kelen de bɛ yen olu de ye dugutigiya bɔ ɲɔgɔn kan mɛ n'i y'a ye dugutigiya bɛ kɛ kɛlɛ ye ne ko ma siya wɛrɛ fɔ ko mɔgɔ bɛ kɛlɛ dugutigiya nɔfɛ Samɔgɔra tɛ an ta tɛ se kɛlɛ la mɛ ni président ye nin kɛ anw ye ka jɔyɔrɔ d'an ma k'an bila valeur la an de bɛ kɔsegin ka président bila valeur la sisan mɛ an n'a nana kɛ sisan dugutigi e ma kan ka ye yɔrɔ min na e n'an bɛ ye ala k'an kisi n'a fɔra ko jadisiw de bɛ na dugu deli dugutigi fɛ ka dugu deli dugutigi fɛ dugutigi ka yamaruya di ka marayɔrɔ di jadisiw ma mɔgɔ min ye médaille d'i ma k'e kɛ fan dɔ ye e de ka kan kɛ tun a bɛ jaabi cogo di a gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara dɛ ayiwa an dun ɲɛ b'a la bi a kuma fɔgoyara dɛ ko jadisi kɛlɛ tɛ yen tun dɛ a yɛrɛ kɛlɛ de bɛ yen sisan walayi yɛrɛ kɛlɛ de bɛ yen dugutigilakaw an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la sago ala sago kuma nin ma jan ko ye bɛɛ hakilina ye ko kelen de ye n'an y'an jɔ an jɔyɔrɔ la kɛlɛ min bɛ sanfɛ a bɛ ban mɛ n'an dun m'an jɔ an jɔyɔrɔ la kɛlɛ nin tɛ se ka ban dɛ anw yɛrɛ denw ne ye jadisiw ye an dugutigiw yɛrɛ de y'o jatigiw ye an dugutigiw yɛrɛ bɛ ka dumuni ni fɛnw di o ma boli e bɛna ye ko yɔrɔ dɔ k'o ta dumuni bila a dumuni a ye yɔrɔ maa sɔrɔ cogo di dugu yɛrɛ kɔnɔ ka boli fɛnw olu de y'a ladon n'olu dun kɛra ten mɔgɔ min ye médaille di o ma ka kuma bɛ segin ka na di o ma fo i ka bulon kɔnɔ n'a ye jamanakɛ janfa de bɛ bɔ bulon kɔnɔ minnu tɛmɛna o bɛ na yɛrɛ Asimi na dɛ an tun ta hakilina tɔ ye Asimi ko kɔni vraiment an kɔni ta an ka laɲini ye min ye dugutigiya ko mana jɔ jɔyɔrɔ an bɛ fɛn min na an bɛ so o la n'i sɔmina mɔgɔ wɛrɛ i ka dugu kɔnɔ mɔgɔ n'an bɛ kuma fɔ e ye min ni fɔ taama kan a di sariya tigi mɔgɔ ma sa mɛ n'a nana dɔɔnin d'i ma e ka dugu janfa ka kɛ ka jamana janfa o tɛ dugutigi ɲuman baara ye sago ala sago donc laseli min kɔni bɛ n fɛ an b'a ɲini bɛɛ fɛ an bolo fila b'an kɔ dɛ walahi an bɛ yafa bɛɛ ko bi i b'i wele e m'a ye e bɛ fɔ ko karisa depuis an bɛ émission kɛ mɔgɔw bɛ ne wele ka wele parce que n'i kɛra fɔlikɛla ye e ye dugutigi ye fɔlikɛla ye jeli le ye fana dɛ n'a ye e bɛ wele ka taa an bɛ yɔrɔ min na réseau tɛ yen téléphone min yɛrɛ bɛ i bolo i bɛ wolo dɔɔnin a bɛ fa donc an f'an k'o lajɛ dɛ n'an ye téléphone ɲuman sɔrɔ ka da yɛrɛ n'an ye téléphone ɲuman sɔrɔ ka baara kɛ a ka da an sago ala sɔn